dɔɔni ka taa bisimila asuma bɛ yen i mɔgɔ bɛɛ alhamdulilayi a ye dɔ di baasi tɛ kan ala kana kɛ baasi ye komi adamaden sabu cɛ ni si sera yɔrɔ dɔ wajibi dɔ ye ka muso sabu ka den tiɲɛ a ye ji min fɔlɔ aw ye tiɲɛ fɔ maa yɛrɛ ti kɛ silamɛ f'i ka furu kɛ ne ye tuma misiri alimami falako de ye n ye ɲɔgɔnna caman kɛ furu sira taama n'i ma baraji sɔrɔ i tɛ jurumu kɔni sɔrɔ jɔnni yɛrɛ don gardi kɔrɔ ni denmuso Sangare denmuso Sitan Sitan n'ala sɔnna ma Sangare kɔni den o ye ne den ni alimami jɛfɛn foyi tɛ Sangare bolo ne karamɔgɔ mana se Sangare ma diɲɛ fɛn fɛn na o bɛ ɲɛnabɔ n'ala sɔnna ma aw sera aw ka so aw jigi bɛ sigi fɛnɛ ni Sangare kɔni den ko dun o bɛ ɲɛnabɔ n'o kɛra o bɛ diya n ye kosɛbɛ dɛ o bɛ diya n ye kosɛbɛ karamɔgɔ i tɛ ne minɛ sa i ka nin kɛ durunin ta jɔn kisi nin bonyana ma nin diyara n ye kosɛbɛ yɛrɛ n'ala sɔnna ma sini bɛɛ n b'a sara tɔgɔmali daminɛ ni ala ye alamisa tile bi an kɛnɛ ɲini aw nana jaabi minɛ ma ayiwa basi awɔ nin bɛ kɛ muso kɛra o ta ye ka ban karamɔgɔ anw bɛna sira ɲini o bɛ kɛ ni diyara ala ka tile yɛrɛ d'aw ma an bɛ taa fɔlɔ ala k'aw ɲuman se ala k'aw lakana an taara fɔlɔ n'ala sɔnna ma alhamdulilayi ka furu kɔni an nana furu de kama dɛ Alisa i b'i ka cɛ nɔfɛ yaala in na wa? Ne i bɛ n fa ni ba dugawu ɲini o ka fisa ne ma ni cɛ nɔfɛ yaala dɔgɔtɔrɔw nɔfɛ yaala ye. I jo don walasi mɔgɔ bɛ se ka furu ka sɔrɔ i ma yɛlɛmu bara. Kɔrɔmatigɛlibaga bɛ siran tu farabaga de ɲɛ ni mun ye muso ye k'an tɔgɔ fɔ bɛɛ bɛ ne tɔgɔ la k'i nɛ. An tɛ siran e ɲɛ koyi. E ka mɛn jɔn ma? I y'a mɛn wa? U kan bɛ ka gamo de mɛn u kan bɛ ka gamo de mɛn.
sara i fa la awɔ ka muso ne sara la ayiwa i dun b'a dɔn a ka ko man ɲi dɛ ne ko ne sara la kusɔrɔ n'i taara i b'a fɔ tɛnɛ ye ko n ma ɲinɛ a ka daga ko kɔ ko n b'a dɔ bolola ka taa awɔ k'an b'u fo ko n bɛ tɛnɛ fo Uncle and Tabe, so no to masa kana mangan ke ko to ne makwa faga o si ma gun ne sa a bosu gele ni gore tikite mula ni jo different bosu ite ko ne la ba beta bosu ile ni bosu beta fatu chena sa je no bosu ga ko ni je do fu aso mo na jo Mashidna Muhammadu Allah mashidna Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ame kuma damne no ni kira kanu ka ala ala kira ga kisin nama be kira ni yin selenya mana bashila ala kana ka bashi je mani fla boran fe kureshi ga soverke anatrike dikan udo aw mu yele do sa ngandu tokodo e madu ni selute wa ha nyedo ku ye fenyi bara ya min ka duye kusube barkala kaga yome ngania danere kelema ikana so semsen nun te masebe udo nan nyona chamana kateme ashima bo astrafe anti bashika e sen chimsenu moni dimsenu ye furuke fedo ni manga ubi tuke furula di unyana ko ligi bani do mi sengene ba furi ka black ref furu bege madema mami ko ni dambe bala furu bege mama mami ni be suri ni be su mami falen do nyena kola ana lafiya sorola ana ka mayage ni here ko do kadni ayo karamogo nti basiro yitne defo oh comme dete makeli ndai kabide na baba ko la fana baba hagili pala o na nyena tigalasa kena mama no sigi nyonye ulu funa bu hagili pala do de kala mo libi sabatita oh comme atia sura ko ma kabita atlem sofi kaja yora tare oh basta nana ne ba ci ema na bili ka mi mana kife bo fai yimbang o temene ko ma ni fe katuba kala sensura la so ne ko mi yebu yedanga o jaranye sin la harata jagoy ata jade kiyama ha misri kine ngira to gudi misri dale ya anya bama anya bla mawludi la o do nyuma ye
Ayiwa pasi sira ɲini fɔlɔ. Ayiwa pasi tɛ. Awɔ. O bɛ kɛ. Diyara n ye kosɛbɛ. Nin diyara ne yɛrɛ kosɛbɛ. Ala ka hɛrɛ caya. N bɛ ala de. Ala ka hɛrɛ fɔ. Ami. Kaja. N bɛ sira ɲini fɔlɔ. Kamu fo. Ka se ni ɲuman ye. Yalla ala ka bonga kalima kata tira si muso daga ba ko bonu kana ne tabula ya mi mam mo dam ma famu kramɔgɔ bɛ wajuru ka yɛrɛ de ka intérêt kosɛbɛ ni karamɔgɔ hakili la k'ale kelen de décidé don ka tɛmɛ an tɔw kan. A ye fara cɛ la koyi. Ayiwa i cɛ fana ta in nɛgɛ tɛ mɔgɔw la tuguni. An filɛ. Muso yɛrɛ cɛ san sanga b'i la dɛ. E cogo di dɛ? O don mɛ da la o don n y'a ye musomanninw bɛɛ la ka tɛmɛ nɔfɛ jaa ma dɛrɛsi. O tuma e fɛ ne ka kɛ cogo di de? ou bien ne kelen de dan ye cɛ ye nin kare kɔnɔ? Ni deni ka teli hali ni RF ye. Wata ni ma fura o sida de ne ka fuma tu. Cɛ waati cɛ ni ma nin kuma sugu dabila ne bɛ yɛlɛ la han. Mun bɛ se ka yira ne la ko sida tɛ e yɛrɛ minɛ de? Ka kabɔti to yen sida b'anw minɛ. O ye sɔ yɛrɛ. A b'aw bolo.